يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام ويل الهوى يمام ويليا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كما سار منفوكا أبركادا هلمني بدوان رانا أو بكا تليني تافلني واتينا كفولا سي أكلنا بيلا جلما ماليكونو فرافينا بانغا كتاسي جين فانتو بيلا جلنا كولا دنيا كفو نيجي مكان تليني تا جبراني سو سانفي نابي فاما فاسو جوكene dogoku jemunkan min be ɲanamaya min b'a to wulikajɔw ni cɛsuru bɛ se ka bila sen kan anw ka jamana a bɛ se ka kɛ jamana jɔlen ye cogo min na gɛlɛya minnu ye anw ka jamana sɔrɔ a bɛ san caman bɔ an bɛ se k'a fɔ ni gɛlɛya wɛrɛw nana fara gɛlɛya wɛrɛw kan ka kɛ bɛlɛnkɛtaw ye san 2012 min kɛra degun ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma wulikajɔw ni cɛsuru bɛ se ka bila sen kan cogo di o gɛlɛya ninnu a bɛ se ka furakɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ tele ɲɛta kɛnbɛ ka cɛsiriba kɛ ka ɲɛsin o ma o cogo kelen na ni ye tele ɲɛta ni arajo ɲɛta yɛrɛ ni u bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ hamina min kɔni bɛ o la o de ye bɛn ani kolosuma sanga ani waati o kɛra anw ka dala gɛsɛ ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma min b'a to kolosuma bɛ se ka sabati a kɔnɔ cogo min na o kisa nɔ kan wulikajɔ kɛra an fɛ bi ka se ka barosigi kɛ barosigi min bɛna boli bolodi ɲɔgɔn ma walima kanbɛn o bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min na o kama minisiriso dɔ sigilen don anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ministère de la réconciliation nationale kanbɛn bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o maa dɔ bɛ yen nɔ min ye maa hakili juru caninen bɛnko ta sira fɛ o cogo kelen fana na cakɛ bondaso dɔ bɛ yen nɔ n'a a bɛ fɔ a ma n'ale yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ chef de mission d'appui à la réconciliation nationale nin ye bolofara ye min bɛ nin minisiriso kofɔlen na min ka cɛsiri bɛnnen don kan bɛɛ bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o chef de mission walima a ɲɛmaa cakɛ bondaso yɛrɛ ɲɛmaa mahamadu juwara an ye wele bilalen ma bi min b'a to an n'ale yɛrɛ ka se ka na barosigi kɛ cakɛ bondaso in yɛrɛ min ni ale b'a ɲɛmɔgɔya la a ka ca bɛnbɛn mun ma dɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'a la jamana kɔnɔna na kan bɛn ni cɛ bɛn na a baaraw bɛ se ka sabati cogo jumɛn na anw ka jamana kɔnɔ gɛlɛyaw jumɛn bɛ a ko la an bɛ dakun min na i ko bi a kisaw bɛ cogoya jumɛn na da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen na an ka baro kɔnɔna na ka se ka walawalali kɛ anw ka jamana min ni a mago bɛ kan bɛn na malidenw yɛrɛ kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ nka a se ka sabati cogo si la ni wulikajɔw ma kɛ an yɛrɛ kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen fɛ siya ko t'o la kabila ko t'o la diinɛ ko t'o la min b'a to anw ka jamana a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na waati tɛmɛnenw na ma welele an bɛ se ale ma karamɔgɔkɛ mahamadu juwara salamu alaikum waalaikum assalam somɔgɔw bɛ di baasi t'o la alhamdulillah ayiwa ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma juwara an bɛ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw bɛɛ fo tabarikala ala ka an tulo don kibaruya duman na amin ala ka baro yɛrɛ nɔgɔya an bolo tabarikala kuma ka gɛlɛn ala ka an kisi a kɔnɔ fili ma quoi amin ya rabbi merci beaucoup ayiwa i fana nali min kɛra an ka plateau sanfɛ bi an bɛ o foli n'o bonyamasegin kɛ ka taa i yɔrɔ bari an ye wele bila i ma i ka na an ka se ka kuma e min bɛ minisiriso la minisiriso min ni laɲini fila foyi t'ale la laɲini kelen malidenw ka bɛn u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bolofara dɔ bɛ o kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma an bɛ se ka fɔ cellule d'appui ou bien chef de mission d'appui à la réconciliation nationale ni cakɛ bondaso in i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna mun don wa. Merci beaucoup ne bɛ foli lase aw yɛrɛ ma fɔlɔ tabarikala a ye weleli mun lase an ma ani fana aw bɛ cɛsiri mun na faso jɔ sira kan jamana mako bɛ a denw bɛɛ de la ni ko jamana denw hadamadenw dɔrɔn tɛ
kuluw be olu fana jamana den dɔw ye cakɛdaw be olu fana jamana den dɔw ye kɛn yɛrɛ yew be olu fana jamana den dɔw ye donc olu bɛɛ ye jamana jigiyaw ye pour que ko ka se ka ɲɛnabɔ n'i y'a mɛn jamanadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛn hakilinaw de kɛra kelen ye ni kunnafoni ɲuman ma cari mɔgɔw ma kuma ɲɔgɔn ye bɛn tɛ se ka sɔrɔ donc aw jɔyɔrɔ ka bon o kɔnɔ kosɛbɛ aw bɛ baara mun na ala ka barika don a la ala ka garijɛgɛw foni ala k'a to a kuma duman ka don tulo duman na dusukun ka minɛ bɛn ka se ka sabati sisan i ye ɲininkali mun kɛ ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ jamana kɔnɔ i bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ ko depuis jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta gɛlɛya caman wulila ka jɔ jamanadenw ni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmaaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaden kuluw fana ni ɲɔgɔn cɛ an ye gɛlɛya fɔlɔ min sɔrɔ o kɛra an ye yɛrɛma hɔrɔnya ta ni Senegal ye ɲɔgɔn fɛ fédération ani Senegal jamana ni ɲɔgɔn cɛ nka kalo damadɔ o jamana gɛlɛya bɔra ni ɲɔgɔn cɛ fo k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na o tɛmɛnen kɔ an ye gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ an ni Senegal faralen ka bɔ ɲɔgɔn na Kayi mara la gɛlɛya nana kosɛbɛ ka da kan économie bɛɛ tun bɛ fonctionner ni terrain ye terrain mun bɛ taa ni ka segin kɛ clients bɛ taa ni ka segin kɛ o de la mɔgɔw bɛ feere ni fɛnw kɛ o de tun b'u dɛmɛ ani fɛnɛ frontière bɛ yen nɔ mer bɛ yen nɔ donc fɛn caman tun bɛ don ni ye nka fɛn kɛlen kɔ terrain sira tigɛra bon an ni Senegal cɛla tigɛra a digira yen yɔrɔ la kosɛbɛ mɔgɔ dɔw wulila ka wulikajɔw kɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛngɛ kow kɛ o bɔra yen ka na rébellion na mun wulila 1963 ka taa 64 an ka kɔrɔnyan fan fɛ donc o rébellion wulila ma murutilen dɔw wuli ka jɔ jamana yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen dɔrɔn maa dɔw ye muruti bolo da bon o k'o to sen na parti politique minnu tun bɛ jamana kɔnɔ fɛnɛ RDA ani PSP olu fɛnɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ fo ka taa laban kasoladenw ni voilà dɔw yɛrɛ kɔni bɔra ko la carrément dɔw sara ko la dɔw tora ko la du dɔw farala hali bi o tigilamɔgɔw mɔdenw tɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana kɔnɔ ka bɔ la fo ka na se coup d'état ma le 19 novembre 68 le 19 novembre 1968 au kɔfɛ on a eu la crise de 1980 avec le mouvement estudiantin Cabral ni Boniface Jara ni fɛnw o bɛɛ ka tɛmɛ fo ka na se rébellion ka segin ka na en 1990 le 14 juin avec l'attaque de Menaka o senkɔrɔ mouvement démocratique fana ka wuli olu fila ka taa tengu ɲɔgɔn na le 6 janvier 91 on a signé le pacte l'accord de Tamanrasset le 26 mars soit 2 mois et 20 jours après et bien qu'on appelle ça 1 mois et 20 jours après le mouvement démocratique a fini par avoir raison du régime dictatorial et puis Moussa Traoré menena démocratie dayɛlɛ la rébellion tilala ka cari ka kɛ kulu 4 ye o kulu 4 ninnu ni transition bɛnna a tɛ ka transition jɛ kɛra ka taa pacte national la ko o sɛbɛn k'o signé ka continuer fo ka na se le 23 mai 2006 l'alliance dirigée par Bahanga et Assane Fagaga olu ka rébellion lakuraya o ka continuer mais n tɛmɛna kopo ni fɛnw ka cɛw na fo ka taa assembléw jeni ka fɛn caman kɛ bref n bɛ fɛ ka min fɔ n'i ye jamana in ta a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ka se bi ma basigi ma sɔrɔ fiyewu gɛlɛya caman bɔra kɔnɔ fɔngɔɲɔgɔnko caman a sugu caman a dɔw kɛra marifataw ye a dɔw kɛra wulikajɔ suguya dɔw ye a dɔw kɛra bolodɔnkɔrɔ ye a dɔw yɛrɛ kɛra ɲɔgɔn kɛlɛ ye bon finalement gɛlɛya bi yɔrɔ min jamanadenw de dɛsɛn bɛ ka bɛn jamana yɛrɛ taabolo la u dɛsɛn bɛ ka bɛn mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ se ka bɛɛ représenter ani fɛnɛ bɛɛ n'i ka hakilina bɛɛ n'i fɛla bɛɛ n'i ka yecogo
bon an ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen kan o gɛlɛyara donc o kɛra sababu ye jamana tɛ ka basigi sɔrɔ bon ni jamana dun ma basigi sɔrɔ yiriwa tɛ sira sɔrɔ ayi n'a daminɛna n'a ko k'a bɛ ɲɛ fɛn dɔ bɛ na o b'a dafiri an b'a daminɛ kura ye nansaraw t'a fɔ ma de reprendre à zéro exactement bon an b'o sira de kan bon vraiment an b'a ɲini o ka fɛngɛ donc Mali gouvernement y'a ye san 2012 kɔnɔ ko tiɲɛna cogo min ayiwa jamanadenw yɛrɛ ka fɔɲɔgɔnya juguyara fo ka na se hakɛ dɔ ma fo jamana yɛrɛ ka cakɛda kɛrɛnkɛrɛn sigi n'o ye minisiriso ye min bi jɔ ni bɛnɲɔgɔnya sabatili ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah o minisiriso de sigira président Ibrahim Boubacar Keïta ka gouvernement fɔlɔ la n'o ye ministère de la réconciliation et du développement des régions du Nord bon o sigilen processus de paix kɛra k'a continuer fo ka na accord signé accord signé na 2015 kɔnɔna na donc accord signé len accord fana ye fɛn caman fɔ ministère de la réconciliation kan ka jɔ ni minnu ye o cɛsiriw fana kɛra nka san 2017 premier ministre Abdoulaye Idrissa Maïga ani ministre Mohamed El Mokhtar olu y'a ŋaniya siri k'a fɔ ko nin cakɛda in sigira nin minisiriso in sigira nka pour que baara ka se ka kɛ ka ɲɛ nɔ ka bɔ a la ka se hakɛ dɔ ma minisiriso in ka masurunya jamanadenw na fo ka cakɛda dɔ sigi min bɛ minisiriso in yɛrɛ dɛmɛ a ka baara la o cakɛda de tɔgɔ mission d'appui à la réconciliation nationale o sigira san 2017 san 2017 alhamdulillah 2017 a sigilen mission in sigilen bɛ Bamako nka bolofaraw b'a bolo région kɔnɔna na n'o bɛ jamana marabolo kɔnɔna na voilà n'o bɛ wele ko équipe régionale d'appui à la réconciliation o fana y'u sigira ni dugu maabaw ye maa lamɛnnenw maa minnu ni bolo falen b'u kan bonya bɛ maa minnu kan olu de farala ɲɔgɔn kan a ma kɛ fonctionnaire ko ye dɛ ayi n'i y'a ta Segu an ka alimamiba Jire ale de y'a ɲɛmɔgɔ ye n'i y'a ta Bamako Bamusa Touré le coordinateur des chefs de quartier o de y'a ɲɛmɔgɔ ye n'i y'a ta Gawo alimamiba n'o bɛ wele ko Alpha Omar o de y'a ɲɛmɔgɔ ye n'i ye Kayita ta o alimamiba alimami Fofana o de y'a ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ caman b'a kɔnɔ c'est-à-dire que maa minnu bɛ yen ni jamana mako b'u la bɛnɲɔgɔnya sira kan kumaɲɔgɔnya ɲɛnabɔli sira kan dilanni sira kan an mako tɛ u ka kɛ maakɔrɔ ye walima denmisɛnnin ye an mako tɛ u ka kɛ qu'on appelle ça fonctionnaire ye walima intellectuel ye ka d'a kan dɔ ma deli ka taa école la nka a sigilen dɔrɔn bɛ fɛn min ɲɛnabɔ hali n'i ye professeur sɔrɔ e ka na baara kɛ e tɛ se k'o ɲɛnabɔ bɛnɲɔgɔnya sira kan donc a sigira ni o hakilina ye baara ka kɛ nɔ ka bɔ a la bon baara caman kɛra baara caman kɛra k'a fɔ maa minnu taara a la maaw don fɛnɛ mun bɛ lamɛn u ka sigidaw la kosɛbɛ wa u tacogo fɛnɛ na sigidala mɔgɔw de welela k'u ɲininka sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ u fɛla la ayi u dalen bɛ mɔgɔ jumɛnw na ka sigidala mɔgɔw sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ fo ka taa u tigilamɔgɔw sugandi k'u ye k'u sugandi k'u ta donc sisan en tout cas mission in ye o de ye maintenant mission in ka baara ye mun ye baara kologirinw jumɛn kalifalen don cakɛbonda so in na jamana marabolow bɛɛ kɔnɔ fɔɲɔgɔnya bɛ yɔrɔ minnu na ka se jamanadenw ma ka kumaɲɔgɔnya nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ ka dɛmɛ kɛ mɔgɔw ka hakili mɔgɔ ka se ka bɛn ni kɛlɛ minnu wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲininiw kɛ k'a lajɛ kɛlɛ ninnu wulila kun jumɛn na jɔn ni jɔn de b'a la fɛlaw ye mun ye fɔɲɔgɔnya baselen bɛ mun kan n'a kan ka ɲɛnabɔ a kan ka tɛmɛ sira jumɛnw fɛ o baaraw bɛ yen maa minnu cɛsirilen don jamana kɔnɔ walasa bɛn ka sabati jamana kɔnɔ a kɛra jamana kɔnɔmɔgɔw ye o a kɛra kɛnɛmamɔgɔw ye o minnu nana ka na an madɛmɛ an ka se ka olu lakodɔn k'u ka taabolo dɔn an ka ɲɔgɔn bilasira baaraw ka ɲɔgɔnna sɔrɔ walasa laɲini bɛ se ka sabati
donc o ye a dɔ ye bɛnkan sɛbɛn mun signera jamana fɛ a den dɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra san 2015 kɔnɔna na o bɛnkan sɛbɛn waleyali baaraw a ɲininen bɛ mission fɛ a k'i cɛsiri o la ka d'a kan o y'a ka baara dɔw fɛnɛ ye voilà a kalifala ministère de la réconciliation na o ka a coordonner i y'a faamuya a kalifalen don anw na an ka ministre de la réconciliation ma dɛmɛ baara o baara n'o kalifala la anw kan k'a ma dɛmɛ o baara kɛrɛ alhamdulillah walasa bɛn ka sira sɔrɔ jamana tabarikala i y'a faamuya donc ani caman wɛrɛw tabarikala voilà o b'a yira k'a fɔ a ka mission walankatalen don min bɛ ɲɛsin nka laɲiniba kelen kan bɛn ka se ka sabati malidenw bɛ se ka da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min voilà malidenw bɛ se ka segin u ka kelenya n'u ka ko kɛ ɲɔgɔnya ɲuman na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fitinɛ ye u ka bi n'u ka sini dilanni la u ni ɲɔgɔn cɛla la k'a sɔrɔ danbe ma tiɲɛ k'a sɔrɔ jɛ ma tiɲɛ k'a sɔrɔ tigɛ ma kɛ ɲɔgɔn na alhamdulillah ni tiɲɛni bɛ yɔrɔ min u ka ladilan an ka segin an yɛrɛw ma an ka segin kɔrɔlen ma tabarikala laɲini y'o ye nka mahamadu juyara i ye yɔrɔ min fɔ sisan a nafa ka bon kosɛbɛ ka fɔ jamana marabolo la o b'a yira k'a fɔ marabolo fɛn fɛn bɛ yen n'o ye région fɛn fɛn ye an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ talen don ni an bɛ don min na komi bi maa bɛ yen nɔ aw tɔgɔ la min b'a to nin baara in sabatiko ɲuman a bɛ se ka sinsin wa mali région bɛɛ la wa bi bi in na mali région 10 min ni olu waleyali kun sɛbɛntiyara n'o ye kidal ka taa fo kidal menaka tawudeni gawo tombouctou mopti segu kulukoro kayi an ka bolofaraw sigilen bɛ nin bɛɛ la alhamdulillah sikaso an ka bolofara sigilen bɛ ɲɛna ani zaɲɛna alhamdulillah baaraw kɛra maa minnu kan ka sigi sikaso yɛrɛ olu dɔɔnen don nka an bɛna taa a mission de ye u b'a yira k'a fɔ mali région foyi ma to kɔ nin baara ayi ɲinama kɛ foyi kɔ wa région kura minnu fana sigira minnu bɛ bolo minnu kan ka bila sen kan olu fana taw baaraw bɛna daminɛ walasa bolofara ka sigi olu fana la tabarikala ni ala sɔnna a ma ni ala ka jɛ ayiwa o tɛmɛnen kɔ comité communaux de réconciliation fana b'an bolo olu bɛ niveau communal de la tabarikala i y'a faamuya olu bɛ communes kɔnɔna na bon 773 min bɛ yen n'i y'a jateminɛ bi an bɛ yɔrɔ min na an bɛ commune 200 ɲɔgɔn kɔnɔ an bɛ k'a ɲini k'a lase commune tɔw ka walankata a bɛ se ka se yɔrɔ min yɔrɔ wɛrɛw la to commune tɔw bɛɛ lajɛlen voilà alhamdulillah laɲini y'o ye nka n'i ye nin baara in ta k'a lajɛ waleya bolo dalen don aw fɛ a kisa ninnu u bɛ se ka sabati cogo min na sabatiko ɲuman o baara bolo dalen don aw fɛ wa nin cakɛ bondaso min filɛ nin n'a bɛ f'a ma mission d'appui à la réconciliation nationale o ye wajibi ye karamɔgɔkɛ ni jamana ka danaya taara ka da mɔgɔ mɔgɔ kan a ma ka a ɲini a fɛ a ka bɛn ɲɔgɔnya sabati jamana kɔnɔ a bɛ komi ni jamana kalifalila de ka d'a kan ni mɔgɔw ma bɛn mun ɲɛ bɛ sɔrɔ ayi foyi ɲɛ tɛ sɔrɔ foyi ɲɛ tɛ sɔrɔ ɲɛtaga kɔni t'o jamana bɛn tɛ jamana min anw ka baara tɛ k'a fɔ ko a ka c'est à dire que na min tiɲɛna an k'o dilan min bɛna tiɲɛ an k'o tiɲɛni bali min ka ɲi an ka fɛɛrɛ tigɛ o kana tiɲɛ i sais pas ni y'a faamu n y'a faamuya donc an ta ye gɛlɛyaw de ye donc o baara a ma nɔgɔn o tɛ ko nɔgɔ ye a ma nɔgɔn fiyewu o tɛ ko nɔgɔ ye ka d'a kan hadamaden a y'a yɛrɛ ma hɔrɔn ye ka d'a kan hakili dilen don a ma ala fɛ a ka miiri a ka taasira sugandi dusukun dilen don a ma a ka kow lajɛ k'o ɲɛsin a yɛrɛ ma a k'a fɛla jateminɛ yan'a ka sira ta makotigi don n'a mako ma ɲɛnabɔ ayiwa gɛlɛya bɛ yen donc a ka yɛrɛ ka mako fana lajɛ yan'a ka sira tagama donc ni mɔgɔw nana fɔ ɲɔgɔn kɔ o la baara kɛyɔrɔ ka ca mɔgɔw sɔrɔ cogo ka ca a mɔgɔw yɛrɛ fana ka ca an ka jamana dun ye jamana min ye ani jamana dɔw tɛ kelen ye
c'est-à-dire k'a fɔ ko jamakulu bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ si kelen ye ka kɛ sugu kelen ye ka hakilina kelen sɔrɔ ko danbe kelen dɔrɔn de b'u la o tɛ anw ka jamana ye jamana min don a siyaw ka ca a danbew ka ca a taabolow ka ca nka olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana kelen ye nka o kelenya kɔnɔna na bɛɛ b'i yɛrɛya la bɛɛ ni a mɔgɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛla dilanna kɔrɔlenw fɛ nka bi na fɛn minnu dilanna walasa an ka ko kɛ ni ɲɔgɔn ye i b'a jateminɛ k'a fɔ ko olu fɛn ninnu bon an bɛ ka ɲina o kɔ kosɛbɛ an ye baara kɛ ka an ka mission k'a tasiraw fɔ nka n'i y'a mɛn i bɛ nin sira in ta i se yɔrɔ i y'o de dɔn dɛ o tɛ wa n'i bɛ fɛ ka taa Kulukoro n'i ye Sikaso sira minɛ i se man di dɛ yɔrɔ donc an ye fɛɛrɛ tigɛ k'a jateminɛ anw bɛ fɛ ka se min an y'a fɔ construire une fondation solide pour un vivre ensemble harmonieux au Mali dans la reconnaissance et l'acceptation des différences et de la diversité. O ye anw ka destination ye, c'est-à-dire a k'a sɔrɔ liliw donna walasa jamanadenw ka ko kɛ ɲɔgɔnya a n'u ka sigiɲɔgɔnya a n'u ka kelenya o bɛ sabati hɛrɛ kɔnɔ bɛn kɔnɔ ɲɔgɔn gasisigi kɔnɔ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ ɲɔgɔn kanu kɔnɔ ka sɔrɔ maa si ma bɔ i yɛrɛya la an sɔnna k'a fɔ ko ne ye karisa ye e fana ye karisa ye ne ni e tɛ kelen ye nka an jɛnna ka kɛ kelen ye fɛn dɔw bɛnnen bi e ma o bɛnnen tɛ ne ma walasa sigi bɛ se ka kɛ ja bɛɛ danbe ka lakodɔn i ye bɛɛ ka to a ka danbe kɔnɔ nka k'a to a ka danbe kɔnɔ a ka tɔw fana ka danbe lakodɔn u ye k'o bonya an ka k'o kɛ ni ɲɔgɔn ye gasisigi kɔnɔ ani qu'on appelle ça bonya kɔnɔ bon ni o liliw sera ka don ko fondements sigi a ka ca Ala fɛ jamana ka fɛla ye min ye o bɛ lasɔrɔ parce que maa minnu jɔlen bɛ ni yiriwaw ni fɛnw baaraw ye olu bɛ sira sɔrɔ ka taa i y'a faamu alhamdulillah o don ayiwa Mamadu Juwara ni nin baara ninnu ta k'a lajɛ i n'a fɔ i y'a fɔ jɛmukan kɔnɔna na baara nɔgɔn tɛ nka anw ka jamana a bɛ lahalaya min kɔnɔ bi o lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen don n bɛ se ka fɔ farafinna bangun sanfɛ a kisɛw aw bɛ a kalama wa wulikajɔ ni fɛɛrɛw jumɛn bɛ ka boloda aw fɛ a kisɛw la min b'a to a bɛ se ka bɔ ni lahalaya la cogo min na ka na lahalaya ɲuman na i n'a fɔ anw ka jamana tun bɛ togo kɔrɔ min na nka ni Ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na jɛmukan kɔnɔna na mankutu kɔfɛ ka se ka na walawalali kɛ o la ni Ala ka jɛ kan diga madam ma n fa hakɛ to dɛ ne ko nin ye mun fɛn baramuso mɔgɔw ka selina kɛ selina kosɛbɛ nin y'o dɔ ya a mɛnna san o san kɔni baramuso bɛ création kura de kɛ seli o seli baramuso b'aw ka nafɛnsan musaka bɔtaw nɔgɔya ni seli n'a ye wa ɲinan seli n'a karitɔman fana bɔra danfara foyi t'ale ni siyoman cɛ i ye seli n'a siyoman de sɔrɔ o i y'a karitɔman de sɔrɔ o nin fila bɛɛ ye kelen ye wa u ka laɲiniw bɛɛ ye kelen fana ka seli n'a nafɛnko n'a tirikitɔrɔkɔ bɛɛ wuli ka bɔ gadonnaw kan ka sɔrɔ a ma kɛ ni musaka caman bɔ ye sefa wari 1000 dɔrɔn seli n'a wa karitɔn in falen don nafɛn de la tɛ aw ka seli dumuni tobi tɛ taa nafɛn minnu kɔ baramuso tigatulu baramuso couscous a moutardi a vinaigri grillade en pâte polama n'a poudrement super goût poulet super goût dagani o n'a ɲɔgɔnna caman wa i hakili to a la seli n'a karitɔman n'a siyoman bɛɛ ye kelen ye baramuso i ta i ka kow ye foli ani tanuni k'o lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw minnu bɛ ka tele ɲɛtaa lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jɛmukan mandi ni a bɛ f'a ma faso jɔkɛnɛ mankutuw kɔfɛ ka segin ka na jɛmukan kɔnɔna na i n'a fɔ an ye a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na jɛmukan daminɛ la radio ɲɛtaa ka taa se tele ɲɛtaa ma ka taa se maliden yɛrɛ kelenkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen ma
amina ko min bana bi o de basigi ani kolosuma o se ka sabati an ka jamana kono tugomna kambe se ka sabati tugomna malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ walima an ka jamana kono o ye maliden yɛrɛ kelen na bɛɛ lajɛlen ka hamina ko ye o kisa nɔ ka ministre so min sigilen do k'a bɛ sabatili la an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fama ministère de la réconciliation nationale la ale ka bolofara min bɛ yen nɔ n'a bɛ fama mission d'appui à la réconciliation nationale o ɲɛma an ye wele bila ale ma bi min b'a to an n'ale yɛrɛ ka se ka na masala kɛ n'o de ye Mahamadu Juwara ye baro in tako fɔlɔ hakili la faamuyali caman sɔrɔla la an b'a jigiya baro tako filanan an filɛ o de kɛnɛ kan ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko diagnostic ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walima ka jateminɛ kɛ gɛlɛya kan gɛlɛya min bɛ sen na sisan anw ka jamana kɔnɔ Mahamadu Juwara o kɛra aw fɛ wa aw mun ka baara bɛn bɛ nin n'a ɲɔgɔnna kisaw ma. Merci beaucoup. I ni ce ka ɲininkali la u b'a fɔ ko kuma daminɛ na anw bɛ baara o baara kɛ mission d'appui à la réconciliation na a baara bɛ kɛ ministère de la réconciliation ka hukumu de kɔnɔna na. Tabarikala. Wa ministre de la réconciliation colonel major Ismaël Wage baara bɛ kɛ ale fana ka direction de kɔnɔna na ale ka direction kɔnɔna na an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ jamana yɛrɛ taabolo la an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ gɛlɛya minnu bɛ yen an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'i y'a jateminɛ fɛn fɔlɔ mun bɛ yen fɔlɔ o ye k'a fɔ n'i y'a ta Kayi ka taa Kidal ka taa Tawudeni ka taa Sikaso maa wɛrɛ ti jamana kɔnɔ jamana wɛrɛ den tɛ yan walima jamana wɛrɛ tɛ yen min bɛ ka maliyɛnw faga walima ka tɔɔrɔ lana anw kan ka tɛmɛ an yɛrɛw kan a kunba ani a sababu ba gɛlɛya b'an kan tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'an kan maliden ka tɔɔrɔ don ka se maliden ɲɔgɔn ma rebelle minnu bɛ marifa ta malidenw don u b'o yɔrɔ la marabaga minnu bɛ marako jugu kɛ malidenw don Mali kɔnɔ yuruguyurugukɛlaw malidenw don Mali kɔnɔ siratigɛlaw malidenw de don Mali kɔnɔ jatigɛ wale kɛbagaw n'u bɛ wele ko terroristu olu fana ye malidenw de ye u ka sigidaw la finitigiw minnu bɛ lakana kɔnɔ n'o lakana kɔnɔna na u bɛ se ka lakana kɛ walima u yɛrɛ ka to a la walima u fana ka filiw kɛ olu fana ye maliyɛnw ye bon n'i nana Bamakɔ k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ yan i parti politique i syndicat i gouvernement i jamana ɲɛma a bɛɛ maliyɛn donc gɛlɛya bɛ yɔrɔ min f'an k'a dɔn k'a fɔ ko an n'an yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na an ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ an n'an yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na bi dɛ an k'a dɔn fana k'a fɔ k'an ka finitigiw bi gɛlɛya min kɔnɔ bi kɛlɛ sira kan an ni jamana wɛrɛ armée tɛ ɲɔgɔn na dɛ ayi u ye kalikan fɔ k'a fɔ k'u bɛ jamanaden minnu lakana o jamanaden kelenw de kɛn bɛ jugu ye u yɛrɛ ka sigidaw kɔnɔ baara gɛlɛyalen don dɛ ka d'a kan e y'i kale k'e bɛ mɔgɔ min lakana o tigilamɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ jugu ye ka maramafɛn ta k'a ɲɛsin ma k'a b'i faga walima k'a bɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn faga u fila dun bɛɛ bɛ ka e ka lakana kɔnɔ bon a ka gɛlɛn wa fɛn min ye bolofara ye ka fara a kan o ye k'a fɔ ko kulu fitinin tɛ mɔgɔ 10 tɛ mɔgɔ 100 tɛ mɔgɔ 1000 tɛ ayi communauté complète de bɛ farala ɲɔgɔn kan sigidaw la ka don a kɔnɔ n'i ko k'e bɛna kɛlɛ kɛ olu fɛ k'olu bɛɛ faga i ye jɔn faga i ka jamanadenw de faga donc action yɛrɛ kɔnɔ c'est à dire que lakana yɛrɛ baara kɔnɔna na lakana ani action criminelle u bɔ man di ɲɔgɔn na ka d'a kan e bɛ k'a ɲini ka min kɔlɔsi i n'a bɛ te wuli ɲɔgɔn fɛ a bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛ gɛrɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ su fɛ 4 heures mana se o tigilamɔgɔ ni maa wɛrɛw de bɛ na ka na dankari i yɛrɛ la a sɛbɛnnen tɛ maa ten kan bon n'i y'a ye jamanaden don a ka sigida kɔnɔ nka marifa b'a bolo a bɛ n'i faga ni e y'a faga a bɛ fɔ k'i ye civil faga donc i bɛ se ka taa justice la jamana yɛrɛ mankutu bɛ se ka tiɲɛ nka n'i y'a to yen n'a ma dankari la a bɛ dankari maa wɛrɛ la i m'i ka baara kɛ i m'a ye ko gɛlɛyara o ye ko kelen ye mais
ka don yɛrɛ jateminɛ yɛrɛ jaabiw la gɛlɛya 3 olu de ɲɛsinnen bɛ jamana ma gɛlɛya 3 gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye fɔɲɔgɔnkɔ min wolola kɛlɛ la kɔrɔnfɛ yan fan fɛ n'o b'an nɔfɛ depuis 63 fo bi o pour que ka se k'o ɲɛnabɔ bɛnkan sɛbɛn dɔw tun fɔra n'o bɛ wele ko accord pour la paix et la réconciliation bon o bɛnkan sɛbɛn in o de tun kan ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya in wuli nka bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ de donna gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ ka d'a kan jamanadenw hakilina ma bɛn ɲɔgɔn ma ka ɲɛsin a ma bɛɛ ma jɛ ka bɛn a kan k'a fɔ k'a ka ɲi a waleya cogo fɛnɛ kunnafoniw sɔrɔ cogo b'a to mɔgɔ caman minnu kun b'a nɔfɛ olu bɔra a nɔfɛ mɔgɔ caman fɛnɛ bɛ yen minnu kun ma décision ta nka olu tugura maaw kɔ maa minnu b'a kɔniya la ɲɛfɔli mun kun kan ka kɛ jamanadenw ye jamana ɲɛmaaw fɛ a waati la ka labɔli kɛ o ɲɛfɔli ma labɔli kɛ dɔ kɛra la dɛ caman kɛra la nka a ma labɔli kɛ ka da a kɛcogo kan ka da a hakɛ kan ka da a kɛbagaw kan maa dɔ bɛ yen n'a kelen bɔra ka kumakun kelen kɛ a bɛ bɔli kɛ nka maa 100 wɛrɛ bɛ o baara kelen kɛ yɔrɔ caman sigiyɔrɔma caman o t'ale kelen t'a bɔ bon n'o tigilamɔgɔ ma bɔ k'o kuma kɛ a nɔ bɛ ye quoi o tɛmɛnen kɔ gɛlɛya 2nan o ye an ka camancɛ yanfan gɛlɛya ye min bɛ k'i sɛnsɛn ka se Sikaso région ni Kulukoro ni Kayi région ma n'a bɛ wele ko terrorisme ani conflit intercommunautaire fɛn min don a sɔrɔla fɔlɔ in de la occupation waati min na terroristew ni rebellew ye nord occupé o waati de baara daminɛna baara y'i sɛnsɛn ka taa ka kɛ ji jukɔrɔ taama ye ka na don Segu ka Mopti minɛ o fo sisan a bɛ ka a ɲini ka taa yɔrɔ wɛrɛ nka a bɔra o terrorisme na ka na don siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ka don siya kɔnɔna kuluw ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛyara ka se hakɛ ma jamana ka marabolo walima a ka lasigiden minnu tun bɛ kɛnɛ dɔw kan olu ka lakana fɛɛrɛw dɔgɔyara u ye fɛɛrɛ tigɛ ka u sɛnsɛn ka segin kɔ dɔɔni o segin kɔ kɛra sababu ye ka kɛnɛ to walejugu kɛbagaw bolo o walejugu kɛbagaw ka wale hakɛ bonyani a kɛra sababu ye jamanaden caman farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ jɔ n'u ka lakana ye o nana ni groupe caman sigili ye o de mana ni yɛrɛ lakana jɛkulu caman sigili a nana se hakɛ dɔ ma n'i y'a jateminɛ sigidaw kɔnɔna na Mopti région ka taa se Segu yɔrɔ dɔw ma siya kelen-kelenna bɛɛ ye maramafɛn ta ka bɔ o la siya kelen-kelenna bɛɛ y'a ka armée sigi an bɔr'o la sisan i b'a ye k'a fɔ ko leaderw kelen-kelenna bɛɛ bɛ ka ɲini k'u ka armée sigi ɲɛmaa kelen-kelenna bɛɛ voilà donc an sera o hakɛ min ma bon o bɛ ko gɛlɛya kosɛbɛ parce que anw ka baara ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ kɛlɛkɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ nka ni ne nana ka na kumaɲɔgɔnya k'aw ni ɲɔgɔn cɛ ko a ye fitinɛ dabila a man ɲi ka kuma ɲumanw fɔ ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na aw ka bɛn ne ka n kɔ dɔn ka taa dɔ ka bɔ kɛnɛma ka na don dɔ ka du kɔnɔ ka faw ni musow ni baw ni denw bɛɛ faga baara ma kɛ fu ye baara kɛra fu ye segin tɛ kɛ kɔfɛ segin bɛ kɛ kɔfɛ fasi bon an b'o gɛlɛya de kɔnɔ c'est la pression criminelle entrave la pérennité de l'action de réconciliation donc n'an bɛ fɛ o ka ɲɛnabɔ fo ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw de tigɛ walasa o pression criminelle in bɛ se ka dɔgɔya cogo min a bɛ se ka dabila cogo min i y'a faamuya bon n'an bɔra o gɛlɛya filanan na o gɛlɛya filanan ye an bɛna se gɛlɛya sabanan ma min bɛ ka na ka bɔ Kayi région na fiɲɛ jugu de don min bɛ ka na a fiɲɛ jugu in a sɔrɔla mun fɛ a ko ka dun ka tɛmɛ yeta kan min bɛ ka ye o ye sanfɛla ye nka a tiɲɛ yɛrɛ a bɛ duguma
ka d'a kan jamana sigicogo n'a taabolo danbe minnu sigira kulu ni ɲɔgɔn cɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ duguw sigi waati la o danbe ninnu de bɛ ka sɔsɔ bi olu de bɛ ka sɔsɔ bi ka da mun kan tunga kɛra k'a kuntagala janya ka se hakɛ ma den caman bɛ yen minnu bangera tunga la olu ka kɔrɔbaya k'u denw sɔrɔ o fana bangera tunga la olu fana ka kɔrɔbaya k'u denw sɔrɔ o fana ka bange tunga la olu lamɔna k'u mara ni hakilina wɛrɛw ye ni danbe wɛrɛw ye ni fɛɛrɛ wɛrɛw ye nka olu n'u ka mɔgɔw olu de bɛ ka duguw ta en charge yɔrɔ caman na donc o hakilina kura minnu bɛ ka na olu de bɛ k'a fɔ ko non sigicogo kɔrɔw ni danbe kɔrɔw minnu tun bɛ yen olu ma jɛn n'a ye o tɛ kodenni ye dɛ o tɛ kodenni ye o ye koba de ye ko min bɛ yen nɔ a dɔ bɛ dɔ la san 1000 san 100 caman a ye san 1000 yirika ni an ma wuli ka jɔ gɛlɛmanw kɛ walasa jamanadenw minnu bɛ kɔnɔna na ani minnu bɛ kɔ kan olu ka ɲɔgɔnna sɔrɔ fɛn minnu ye barika fɛn ye o kana tiɲɛ an bolo ni fɛn minnu fana nafaw banna an ka se ka olu fana to kɔfɛ an ka taa ɲɛ n'an m'o kɛ ayiwa a bɛ wolo fɛn na ala k'an kisi a ma ala k'an kisi a ma donc olu ye gɛlɛya saba ye minnu bɛ jamana kan nka o ye gɛlɛyaba saba ye olu saba ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya fitinin fitinin caman bɛ yen Bamako n'a kungo bɛ ɲɔgɔn na a kɔnɔna na dugukoloko bɛ yen fanga sɔrɔ cogo a n'a mara cogo o hakilinaw bɛ yen a bɛ fɔ cogo di banditisme walejugu kɛbagaw olu fana n'u ka ko bɛ ɲɔgɔn na jamana yɛrɛ sigicogo ɲuman a n'a ka lakana tigilamaw ka baara kɛ ko ɲuman o gɛlɛyaw fana bɛ yen fɛn caman caman bɛ yen minnu kan ka dilan nka a bakuruba minnu bɛ yen n'o ye gɛlɛya saba ninnu ye o de ye nin donc an fana ye fɛɛrɛw tigɛ a kama o fɛɛrɛ n bɛ n'o de ɲininkali kɛ sisan n'i ye gɛlɛya dɔn ka ban hakili la fɛɛrɛ fɛnɛ kan ka boloda min b'a to ni gɛlɛya ninnu ka se ka wuli ka bɔ yen o fɛɛrɛ bolodara aw ka mission d'appui à la réconciliation nationale fɛ o kosɛbɛ kosɛbɛ waati min b'an bolo o t'a permettre an k'a bɛɛ fɔ mais n bɛ n da se damadɔ ma gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ an ye stratégie spécifique dɔ dilan n'a bɛ wele ko stratégie d'appropriation nationale de l'accord pour la paix et la réconciliation o stratégie bɛ décliner en programme c'est-à-dire que programme dɔ de bɛ bɔ a kɔnɔ programme in ye fɛɛrɛw ye ani baaraw ye minnu kan ka kɛ sababu ye k'a ko ɲɛnabɔ fɔlɔ ye mun ye mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ ko a n'a waleyali cogo la pour que o ka kɛ f'a kɔnɔ ko ka dɔn a ka faamu n'a dɔnna ka faamu ni fɛn b'a la min kan ka falen bɛn bi k'a kan o bɛ falen n'o kɛra sira bɛ bɔ maintenant ni bɛn kɛra o kan o kan ka waleya cogo di a kana kɛ fɛn ye fɛn min bɛ to gouvernement sema ni plateforme dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ fo jamanadenw fana de k'a faamu olu k'a don ba la u ka wulikajɔw kɛ k'u cɛsiri bɛɛ ka sigida kɔnɔ a kan ka tɔnɔ min lase jamanadenw ma o tɔnɔ ka lase jamanadenw ma ni ne y'a faamuya bɛɛ k'a k'i yɛrɛ ka ko ye bɛɛ k'a k'i yɛrɛ ka ko ye ka da mun kan n'i ye bɛnkan sɛbɛn in ta fɛn min b'a kɔnɔ min y'a yɛrɛ ka proposition ye a yɛrɛ kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ mun proposer ka jamana kunkanko ɲɛnabɔ o ye régionalisation de o régionalisation bɔra mun na mission min sigira président Alpha Umaru Konare fɛ ko o mission ka baara kɛ walasa jamana fanga bɛ se ka surunya jamanadenw na n'a welela ko décentralisation o mission de y'a fɔ ko décentralisation bɛ kɛ hakɛ fila la phase fila phase fɔlɔ ye communalisation ye communes bɛ sigi baara dɔw bɛ kalifa o la u k'o baaraw kɛ n'o baara kɛra ka se san hakɛ dɔ ma jateminɛ bɛ k'a la fɛn minnu kun man ɲi minnu kun ka ɲi olu hakilinaw bɛ don ba la an bɛ sɔrɔ ka taa phase filanan na n'o ye régionalisation ye o régionalisation kɔnɔ jamana sigidaw ka yiriwa marabolow ka yiriwa o bɛ kalifa marabolodenw yɛrɛ la olu yɛrɛ b'u ka ɲɛmaaw sugandi
o ɲɛmaaw mana sugandi fɛɛrɛw bɛ tigɛ jamana yɛrɛ bakuruba fɛ k'u madɛmɛ walasa olu ka u mako bɛ mun na yiriwa sira fɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu waleya yiriwa sira fɛ olu ka dafa jamana yɛrɛ bakuruba fɛ walasa yiriwa bɛ sɔrɔ n'a bɛ wele ko développement territorial o baara kɔnɔna na politiki mɔgɔw jɔyɔrɔ bɛ yen kɛnyɛrɛye baarakɛlaw jɔyɔrɔ bɛ yen société civile jɔyɔrɔ bɛ yen bɛɛ ni jɔyɔrɔ don bɛɛ kan ka fɛn dɔ de kɛ olu baaraw mana ɲɔgɔn sɔrɔ sigidaw bɛ yiriwa bon mɔgɔ kelen tɛ se k'o ɲɛnabɔ Bamakɔ tɛ se k'o ɲɛnabɔ jamana bɛɛ ye o fo sigida kelen kelenna bɛɛ kɔnɔ mɔgɔw ka a dɔn k'a kɔnɔ ko dɔn u ka mission dɔn a kɔnɔ u jɔyɔrɔ ye min a kɔnɔ u k'a dɔn fɛɛrɛ minnu tigɛlen don walasa k'u madɛmɛ u ka se ka o baaraw kɛ u ka se ka dɔn n'olu bɛɛ kɛra jamanadenw de bɛ bɛnkan sɛbɛn in waleyali kɛ u yɛrɛ ka ko ye jamana ɲɛmaaw bɛ sɔrɔ k'u dɛmɛ k'u accompagner o ye fɔlɔ ye o ye fɛɛrɛ fɔlɔ ye min bɛ tali kɛ filanan n'i y'a ta gɛlɛya in bɛ cogo min n y'a fɔ cogo min kuluw de bɛ yen siyaw de bɛ yen minnu wulila ka fɛɛrɛw tigɛ u yɛrɛ ka lakana sabatili hukumu kɔnɔ u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ u bɛ ka ɲɔgɔn fa yan'an k'a to bozoden filaden dɔgɔnɔden olu ka ɲɔgɔn faga bɛɛ ka a ka baara kɛ a yɛrɛ ka lakana walima ale ka siya ka lakana ye fɛɛrɛ dɔw tigɛra bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔ fɛɛrɛ minnu b'a fɔ ko sigida o sigida ka taa commune na ka se cercle ma ka se région ma siya minnu b'a kɔnɔ mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ olu ka se ka mɔgɔ di denmisɛnnin sifinnaka la maakɔrɔla minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka lakana sabati bɛɛ ye sigida kɔnɔ est ce que i y'a faamuya? n y'a faamuya. anw bolo o sira de kan ka taama an ka sigidaw la n'i ye commune dɔ ta mɔgɔ mɔgɔ bɛ commune in kɔnɔ siya fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ ka mɔgɔ dɔw di olu ka fara ɲɔgɔn kan olu ka kɛ lakana kɛbagaw ye o sigida kɔnɔ nka olu ka mara bi kɛ ni mun ye cakɛda dɔ bɛ yen min prévoira n'a bɛ wele ko comité consultatif de sécurité siya ninnu kelen kelenna bɛɛ maabaw kan ka y'a kɔnɔ sigida yɛrɛ denmisɛnnin kuntigiw olu ka lasigiden kan ka y'a kɔnɔ a musokuntigiw ka lasigidenw kan ka y'a kɔnɔ a diinɛmɔgɔw ka lasigidenw kan ka y'a kɔnɔ o kulu in bɛ maa min ka mara kɔnɔ o ye kala filila ka maa min sugandi sigidala mɔgɔw bɛɛ fɛ n'o ye maire ye walima président de conseil de cercle walima président de conseil régional olu de bɛ a fanga in mara walasa waleya ka se ka kɛ anw bolo n'o sira tagamana anw ka baara bɛ se ka nɔgɔya ka d'a kan an bɛ se ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni maaw ye n b'a fɔ cogo di maa minnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ a kɛra siyakulu ye o a kɛra jatigɛ wale kɛbagaw ye o minnu ye sigidala mɔgɔw ye jamanadenw don sigida mɔgɔw don u dɔnnen don kumaɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ ni olu bɛɛ ye ni laɲini kun ye lakanako de yanni bɛɛ k'i yɛrɛ lakana mɔgɔw ka ɲɔgɔn fa mɔgɔw ka bɔ o kɔnɔ an ka jɛ ka ɲɔgɔn lakana ɲɔgɔn fɛ ni mara kɛcogo de don an ka sigi ka fɔ kɛ fɛla ye mun ye walasa mara kɛko ɲuman bɛ se ka sɔrɔ an bɛ jɛ k'o mara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka n'o kɛra sisan fɛɛrɛ jɔnjɔn minnu kan ka tigɛ walasa mɔgɔw ka bɔ kungo kɔnɔna walejugu la ka na don sigida lakana baara kɛko ɲuman na o fɛɛrɛ jɔnjɔnw fana bɛ se ka tigɛ stratégie kɔnɔ fɛn caman bɛ yen n da tɛ se ka se min ma ka d'a kan waati janfalen don donc an tɛ se ka a walawala ka se hakɛ dɔw ma nka n bɛ yɔrɔ kelen fɔ a la an yɛrɛ ka axiw la axi dɔ bɛ yen nɔ n'o ye sécurité ye anw bolo bi a ka kan jamanadenw k'a dɔn lakana a bɛ daminɛ i yɛrɛ de la yanni maa wɛrɛ ka na donc n'i y'a ye mɔgɔ bɛ na i lakana garde corps bɛ se ka d'i ma nka hali ni garde corps b'i nɔfɛ e yɛrɛ de bɛ fɛɛrɛ fɔlɔw tigɛ fɔlɔ i ka du i b'a da de tugu sinon n'i ka sanu bila du kɛnɛ na ka da yɛlɛlen to ni mɔgɔ y'a ta maa ma sɔn dɛ e de y'a di o ye lakana fɛɛrɛ dɔ ye o i bɛ fini min don i kan na o fana ye lakana fɛɛrɛ dɔ ye i ta yɔrɔ ni dun yɔrɔ i bɛ dumuni min dun o ye lakana fɛɛrɛ dɔ ye
sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ dɔ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛnikɛla tɛ se ka se e ma cogo si ka sɔrɔ a ma tɛmɛ i sigiɲɔgɔn na kan ni sigiɲɔgɔn y'a ka sigiɲɔgɔnya baara kɛ tɔɔrɔ tɛ se ka e sɔrɔ ale ɲin'a ma est-ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu o kama an y'a laɲini Mali dugu kelen-kelenna bɛɛ kɔnɔ village 12603 12 ani 603 o dugu de bɛ Mali la dugu kelen-kelenna bɛɛ kɔnɔ dugutigiw ka wuli k'u jɔ u b'u ka chef de secteur wele chef de secteur ka dutigiw wele u ka secteur kɔnɔ maa o maa n'i ye dunan sɔrɔ jamana kɔnɔ ayiwa i jija dugutigi ka bɔ a kalama minan o minan n'o donna dugu kɔnɔ ka sɔrɔ dugudenw t'a kalama walima dugu ka minan kɔrɔlen tɛ a kunnafoni ka di dugutigi ma sigiɲɔgɔnmaw ka ɲɔgɔn kɔlɔsi fɛɛrɛw ka tigɛ an y'a fɔ cogo min dugu kɔnɔ maa minnu bɛ yen olu ka fara ɲɔgɔn kan ka dugu kɔlɔsi o bɛ dugu kɔlɔsi ni fɛɛrɛw de ye bɛnkan kɔnɔ kɔlɔsili bɛɛ tɛ marafata ye maramafɛn ta ye jateminɛ don kumaɲɔgɔnya don ɲɔgɔn jigidon o don n'i ye i bɔra fɛn dɔ kalama i tɛ ka min faamu i ka kunnafoni di dɔ ma joona fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ a la yan'a ka se hakɛ dɔ ma o fɛɛrɛ ka se ka tigɛ donc n tɛ se k'a bɛɛ ɲɛfɔ mais fɛn caman caman b'a kɔnɔ an y'o de wele ko sécurité communautaire donc olu bɛ se ka ni ɲɔgɔn na sɔrɔ cogo min ni fɛn kɛra dugu kɔnɔ bɔ kɛra a kalama an ka comité communal de réconciliation minnu bɛ yen comité communal de réconciliation maa kelen-kelenna bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ commune kɔnɔna na dugu hakɛ dɔ de dir'i ma walima quartier hakɛ dɔ dir'i ma walima fraction hakɛ dɔ dir'i ma fɛn fɛn kɛra a quartier n'a fraction n'a dugu kɔnɔ e kan ka bɔ a kalama e k'a sɛbɛn kɛ k'a lase mɔgɔw ma a kan ka se min ma n'a sera région o baaraw fana bɛ kɛ o baara mana kɛ olu fana b'a lase anw ma Bamako alhamdulillah parce que mɔgɔ i tɛ se ka kɛlɛ ban i tɛ kɛlɛ mun kalama i tɛ se ka gɛlɛya ɲɛnabɔ e t'a dɔn ko gɛlɛya mun bɛ yen donc a baara kun fɔlɔ ye mun ye kunnafoni jɔnjɔn ka di a ka di ni sira jɛlen ye juru de kun kan ka bɔ dugutigi bolo ka taa jamanatigi bolo ala sɔnna ma donc olu fila ni ɲɔgɔn cɛla la an n'an ka bolofaraw an bɛ baara kɛ kunnafoni ka na jaabi ka labɛn a ka lase mais an kelen t'a baara kɛ département bɛɛ de b'a kɛ donc ministère de la réconciliation kelen tɛ se k'a kɛ quoi ayiwa nin bɛ wele bila maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'an bɛɛ bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min na a bɛ bɛɛ kofɔ cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔba kan diinɛ ma bɔ diinɛ la taabolo ma bɔ taabolo la wa siya yɛrɛ ma bɔ siya la mako bɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na k'an bɛɛ bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min na baro in a nafa ka bon kosɛbɛ nka waati sɛbɛkɔrɔ kurun n'an bolo an b'a jigiya ka fɔ nin tɛna k'an ka baro laban ye bari n y'a fɔ cogo min na jɛmukan daminɛna n'anw ka jamana mako bɛ fɛn na bi o ye nin n'a kisa ɲɔgɔnnaw ye malidenw bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na k'an bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana kɔnɔ ni fɛn bɛ yen nɔ ni malidenw mako b'o la bi o ye nin ye an bɛ i yɛrɛ fɔ Mahamadu Juwara e min ye chef d'appui ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mission d'appui à la réconciliation an ye wele bila mais i nana ka na an ka ni wele jaabi an b'a jigiya ka fɔ nin tɛna k'an ka baro laban ye tuma ni tuma k'i wele ka na an ka se ka masala nin n'a ɲɔgɔnnaw ka faamuya ka se ka di malidenw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan basigi kolosuma o bɛ se ka sabati ka ɲini kan bɛɛ anw ka jamana kɔnɔ yiriwa yɛrɛ bɛ se ka bolo da o la cogo min na an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn nin bɛ dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na jɛmukan min ni masalaw bolila k'an bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ maa welele Mahamadu Juwara chef de mission d'appui à la réconciliation nationale o bɛ minisiriso ka bolofara ye o ye minisiriso min n'ale yɛrɛ fana sigilen don k'an bɛɛ bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na baaraw kan ka boloda wa gɛlɛyaw yɛrɛ ye fɛn min ye fɛɛrɛ minnu kan ka boloda ka ɲɛsin a ma da nana don nin bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ka ɲini masa yɛrɛmani fɛ basigi ni kolosuma ala k'o sabati anw ka jamana kɔnɔ ala ka malidenw don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ya rabi ni ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ
faso jɔ kɛnɛ jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ni ka an da don masala wɛrɛ la ala ka diɲɛ waati wɛrɛ don an n'aw bɛɛ lajɛlen garisigɛ la يما موالي الهوى يما مواليا يما موالي الهوى يما مواليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما